o te manyumaya ala kan be sababa muna Fatima be wuli kiyama jodo ni Husaini ka eguluki nimbe kofe nimbe kuma shudi Ali ka khalifa ya ala kiraya fo Ali ako anta minni bi manzilati Haruna min Musa eni ne cha ko mi Haruna Musa cha bi chogomi ni segina bibuluma ibaye ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ay Haruna de unde jira ako Musa o kera jonyi ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan no na blaya akan ka bla akodela hal ne sellabi ibe Allahumma salli min salatu ibrahimiya iba fo de ko ala ka ala kira somo ko dina nyamai millata abikum ala kira somo ulude ka sur ibrahim na ka teme beka nulu ma bla no la jome bla no la ambe kuma la bani mi ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ay hadisu saqaleni fo akumita ka fen fla tonko na yo na tifli hadisa dola ina fo jami'u sahih wa ziyadatuhu harful hamza ahadisa ni morofle ba fla ni kemenana bitul wolofla ala kira ko inni tarikun fikum khalifatayn nakira bitam be khalifa fla tonko kitab allah qur'ane wa itrati aninga sumo kadaka ala yulusania kabo flima hal ala kirabita mubaraka domi alulu de bora ala kambe sallallahu alaihi wasallam Sheikh la fala de nawad ala tabi de ba bali am bela surtout frère ay ma lo gali jabi do ko tigé fi nga wara la pour nga wara nga jabi ko nga ba parce que amé fa mi nga ala fa ko kasu ala ra ba ko ma do fo atabadi atela ko tu wati tay aba ko aba ne fa ko tu ne khalifa tabani khalifa ba ne ni ngali kala ma de dam ne ya famu ni ngali mina ke manga amna ke ibo amali ko al bi khalifa ino ke khalifa ma lo fa ba jabi tu mani ya ningal fola be kaminga ningal ti ko kaba nyini Sheikh Umar Muasfe aka kala ka korofo jama benye na be faka jama bo tibila aflende shik khutbatu shik ya ete moderateur kaya sizinaju balaga ka ay dalu chama bo kono khalifa kundan ko najul balaga era kono khutbatu shik ya be imam ali be ka kuma khalifa ya ka akuma na khalifa ya tara wakati na kada bla wakati ka nyene na fem pe fo ka ba ka ba nyini chef ma wasfe ka ka khutbatu shik ya amne ka korfo jamana ke pega me o nyingal fole nyingal fana ko kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ako muslim kono ko khalifa wi ta anifla abe muslim kono ko bebe bo quraishu la kana khalifa no tofo nyingal sabana suratul hujurat innal ladzina a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi ولا تجهروا له بقول كجار بعضكم للبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون كابو أعمالكم وأنتم لا تشعرون كابو سبب نزول فاجرام قمتا وين ينقل سماناي ينقل ننا كو أبو أخر كو أكيد ما كان خليفاي أبو أخر سجلا خليفاي لا تقول ما يلا علي سجلا تقولنا عمر سجلا توا عمر فرا سجلا تقولنا يلا عثمان سجلا توا يلا عثمان فرا سجلا تقولنا كي علي فرا سجلا كان أنين دولا كبير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيه نقولي سمامة نينان دوا فرا كو علي خلفاني فو خطبة الشيخ يلا نو يبقى نهج البلاغة كنا كنا كوفو كروفو نما فو لما بوي أني أتوالي أمر مكان محمد أبو جعفري إدكو نكما مين فرا ali ga kuma ona nahjul balagha ko de tien ni ko nahjul balagha no ali ya jira ali ga khalfa ya tiya ayo dalu de joma ka man ko kite khalfa ka na ira be nyama yala wa ka to ka dalu ga ko
ma min ye Abu Bakr ke khalifa ka Umar ke khalifa ko Usman ke khalifa ulu de benane re ka khalifa ka bi wono ulu bena ma min khalifa ka way ka do ka fo ala ka je be o silama ka khalifa ko no wo ma min ke khalifa ala ka je bo tigila ma fara no fe ko woni ma min ne ma ni banu mo ti te silama ka saka o kuma ni ma ngo ko sayyidina Usman an Aliyu an Umar ko ka khalifa ta khalifa ko ye bo tigila sayyidina Ali fana tay bo tigila ayo defo yanno o kuma na ya soro khudbatu tigi ya ali shaki ya ko de min fongo nyoya o be awde moy ne ta do mi me khudbatu shishi ya kono na sayyidina Ali to ko ne bodo na soro khudbatu shishi ya foran go o kuma sayyidina Ali ka po foran ngo o kuma fonyo wata mi ngo Qur'an de o kuma na ka fa sisa ko Umar sigira khalifa to ko Usman sigira Abu Bakr sigira to sayyidina Ali de fota ko mo go de la de ka be ga anyi kai ko wa mo go ru benande taga akira to mi sayyidina Ali ya fa ya be fle no ko aka jabu te ngono era ba fa ga nyel mi ngere sayyidina Ali ka jabi da ay mi nge ka Muawiya jabi ko wo e ma ka kira tugo di wa nga jabi la me wona ka jabi sayyidina Ali ka no ko wo mi nge ni ngale ko Abu Bakr sigira tugo Umar sigira tugo Usman sigira tugo di Ali ye o jabi de di kamna ya ma fatu Muawiya mo mi ngo ki ta khalifa ya ko he Abu Bakr sigira tugo mi mo no njira ka Abu Bakr khalifa ku goro da bulu ka be ka bulu ko mo yo ke tugo mi u jira ko ke Usman afra Umar da Ali ko fe Abu Bakr ko fe o fana bole olu jera ko ke sayyidina Usman de ko wo bole o fana jera kane fana taka o to gele la o kuma ni ma mi chora nyina na ka tumani ga e ko nyini sayyidina Ali e fo wo be na hadul bala kono wo be sa be jere be do fana ka ko wo atwaidi Allah kira sallallahu alaihi wasallam afatul ko fe khalifa no zigira ni de makulu ka bengadi sayyidina Ali o de ka ma ke se Muawiya o min bana ka te khalifa o kuma ne raka ni jabi tere sayyidina Ali ka jabi ni sabana ko ko aya suratul hujurat ko la tarfa aswatakum fawqa sawti nabi ko koro terkum awalan mama ko korone ko fa sawu nuzul de ita korone rado be ko bla ko nabi aya badul be aya dul be ni sawu nuzul tal aya dul be ni sawu nuzul tal do sawu nuzul ko tere teke sawu nuzul a ko ko ni ngoy de kam ala yadi o ma no ko ma ke ala bi ko defo wati dola ko bi ke kabena a fo mo wati to mingera a wati ko a so nuzul ko te ken a wado fe so nuzul te wati dola Qur'an aya ko bi digi ko ba so ko do besina o kama Qur'an aya chamo me so nuzul tala wa ko mo so nuzul ko Qur'an aya bi digi o ba so ko do nyame na fo ala ta sallallahu alaihi wasallam amma Aisha ta ko ngalo dal mi ngala ka fo aya dinake o wala mi digina donc wa so wati do be abana nga ka ko ya so nuzul te ke o kuma na sababu ku yoy o kuma ko mu mina ke o kuma amadu ko kama ko no be ke Qur'an ne abi wala atwa de awara ku yoy o kuma asbabu nuzul asbabu fukata jewli asbabu nuzul o kuma ko ka didan atu adi wenne o ko ke Qur'an de dawro ni na o teche o kuma fo meta ka sia Ali ka khalifa sigire tumi Ali re jabidi wa ga kuma atwa de mitla wala Ali adimina ka man ngoro atwadi ku danga o danka mo atwadi nu tara sayyidina al-Husayn fa le ngoro ko fe nimisa bo yakutu ku al-Husayn bogo bu bulobi o atwadi o kaburu bogo bu bulo bu te da ka kada ka nimisa ne do mu so atwadi ku sega ya fa flana u tlala ka ko da bo be ba ka fo atwadi ngalodu ko fudeni nga hulmuta shiya go dege amanda atwadi ne militant de benebo ko danga wule ça veut dire danga wule albi mitanga bara nyefe ngo ne ko mo atwadi khulsum yu danga o frère atwadi abratul mustafina afraya ke bafla an bi abi saba ni kele ka fa ala kana ngaji nonja o kuma na danga wule nge o frère o bi fudeni o bi atwadi o bi furusri kere mutoni nyonde ka so mata kala mo no boray atwadi an galo dige yoro dan ka do danga do ali ma ke atwadi bi alma fe o ashiga fudeni dete ka fo atwadi Muhammad Abdul Bakr ayani walde neta fudeni na ka furu rasul ko masa ka so ala ko atwadi ala grako abghadul halal inda Allah talaqu do ka furu rasul ko masa ina lake kete ali ma ke atwadi khalifa shima ke o de ka mo mashitula ko min se ka fo nere ndedi atwadi fudeni na o le mun ma ke mo ko ya we ala te so do mo so di fudeni na wonga malangolo daru ko ke kuma na danga wulle we ko so mun soro o ye sayyidina al-Husayn fa atwadi ka ala san fana fa o kuma na ka tla ka ta ate turu yoro atwadi adul bora yoro mi o bo de ta ka atwadi selo ka sisa o ko te nala kara kando sayyidina atwadi qur'ana kando ala kara ni karla do mi ne ma fas ma ali kanni
atwa de sayyidina ali sayyid kanu ika kashola la obike ga kata ke dina ta bolo yi o ye danga ni kadaka abalo muso kashto yu bolo da ku katlo ta fode ayen mi ngene ala ti yafa wa ala ka danga ka mele o danga wulle kon atwa di ko chedu ba sababe ni obe aka ke o ye nde ali yu danga o danga wulle o ya alu sayyid fa abalo muso yu danga o kumana o tubi sujudu ke abu wafi bolo sayyidina al husaini ajuli bonawara mo bolo wala ka sallallahu alaihi wasallam ko yi tebra ali al husaini kabula ni me hadisa funda ne fabrikele qur'ane bi mi fode o de che wa qur'ane ko sayyidina abubakar mo radiyallahu anhu umar mo radiyallahu anhu ala ka jebu ko ne ta ala wore ko tumar si ko bi ko kuma ala ka jebu ko o lu de khalifa wi o kama sayyidina ali na le ka khalifa ya ko de ko khalifa yire asigle muna ali ka khalifa ba daraja to ka ma ba daraja usman ta kada ka boshi digla wa boshi o kuma ru ka khalifa na ga to kada ka ala to ko ngala na jira ne ko ru de fe mana isra ali sabra ma ba ko dara dimir dara alifa o lu de ko de ato mana al husain ko khadratna shiatna an ru ka shiya de afa al husain ya fo yoro ma fle shiya on ga shiya on nga ba awde anya afle ne habe mun jati siratu rasul wa ahli bayt awde ya fa man ma go teke shiya we awde afa o kuma na ni ma fa lai ma juli pana ka ke tega ku bo jagwa mari abubakar umar la ala maso albi ajulu tega o de ato ma fo mi taka siaka yan mi sita ngada fa ma fo mi taka siaka abada livi ni da do ka fo abubakar ma atwa di gavage minu ka abubakar gavage ala ye ku kan galo de loro tela o kama ma fo mi taka siaka o lu de alifa o da husain fa o kuma na juli serla o tega juli serla o tega nu nyeta ko la be o kuma yo ko kunda mi namne vlogo fa da kada ala ko fo dai ka mun fasuna ko ni bono no ka fasi o fasi ga ma fo siaka o kumana o be ku tetu sayyidina al husain o bogo o kubulo flana wa no o wati sira sa fo mo ashura no ye jom na kalo titanai kuma be o bi fini findo ko wera bogo kada ka dem salo ko ala ka jumu ya fa ngam da do sira ka to la te bala ko to ko amala ka do ma sen do al sen de taywa ala ka sallallahu alaihi wasallam to ala ka ma ye bogo amma sujudu be atwa al husaini bogo ka ko jibril na ga be hadisa fa kele mi de che ko te che mi ye che ko che de khalifa ayeni wa دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته awan jamaah ausat wangi afir Lebih berapa amal bangga Abu Ja'far Jabati Sayyidina Ali muna amma se ka kuduba ke ala kira joro la amma e barka yoro de soro min nafa ka bo ka teme ala kira ka kuduba kira yoro na ka muna Sayyidina Ali ya don ka fo ala kira ali ya maru ni kalfa fulai muna asola ka ala kira kuma dan so o flan ala kan be sabon nin de bay jama ahmadiya sinsin ku yaka sabula mangoya munguluka nabi mallaba kula mangoya ka shiya ka khalifa ka kula na fora ko shiya ko abubakar kafir umar kafir usman kafiri muhobira ba me an ka kuma kan jumena ye qur'an ayat fi aliko kera chugo bai'atul gadiru bai'a sahaba be kumbe nu be nana ka be ake ali al-islamu be ka segi do miro be ka segi conscience ma ni ne ko ne bina sa atina nyeble okuma ayna benana gadir khumuna kadalaje khutba kera chogoti ay islamu hakli jigi komunu kera uba fo ye tiens fo aba fo ala keshiri
ay to la woni nga ako alastu awla bil mu'mina min anfusihim ya ne de mangani islamo ko ko e kateme peka wa ko oho ay ali gere ka bolo korota islamo ka ka jalangu sira kuna ka fo be ka ta to man kuntu maulahu fa hadha ali maulahu nine ma minga ko tige ni aka ko tige nine te nine be abubakar nana ka be ake umar nana ka be ake kone ay min fo akoni ala kirama ali kanye maya fo ko kumana abkuma machilase ala kiraka chi la sebina bla en cause femina no fora ni mami o ke gatla ka po amadu o man nakasa fa inna ma yankuzu ala nafsi ni be aboroto yaki yere de la okma ali sigira o chogola ali sigira o chogola kada ka fara hadisa weroka dondo la flene musadrak ala sahihainina ahadisa numero banani ani kemoro ani biolum fla ani fla ko ala kira ko sahaba uma inna minkum man yuqatilu ala ta'wil alquran kama qataltu ala tanzili qur'an jiginina minya aw kele do fana bina aw kele qur'an korofoli la kada kale de kotige ko فاستشرف لها القوم كبين برو جورفه استشرف بين كلا كلا نوفه ina fo khaybar do ay chero blaka tawlu masika adaile ala kira monena ako silimbadi chema oni cheto tikere yuhibbu allah wa rasuluhu abi ala fa bi kirafe tobe ala fa bi kirafe mata alibo ako ali be mi ali bora ako kerrar laysa bi farrar ala te bol ala kira ba fe ali de adaile o mission joljol be ayre ka la jidoro ali ala kira ka mission jol ke ni be fe ga mabla inola ibe a chichi do ala kira chira harama ni jinauma ay jombla commissioner ka ta jinaw kale ali donna na ko ali kira ala kira ko o bisegi nyejo jina ere la ali ibn abi talib ali de o keka amr ibn abdud faqa aboto kata ala kira ya fali de ko barazal iman kulluhu ila shirk kullihi liman chebo fled tawbe mi utida ka fuko sahaba ko do ti jienfe be jienfe ni ko uti jienfe ye ala soso ala ya fo uhdu kala do ako minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah do ba lo be jienfe do ba lo ti jienfe isaka fo munafiku yo sabu la soro munafiki abdullah ibn ubay ibn salul anaka cheusi gina haba munun bolla ka ala kirato munafiku kuntola sahaba jolo ndu ala kira ka fi ko do be jiye defe okma chewu kana bo ni no feminge abubakar bey wa fihim abubakar wa umar abubakar wa umar bey abubakar yare kanto ala kirama qala abubakar anahu akon nedo akira ala kira ko la ete qala umar ko anahu newa ala kira akola moko ko masirata ni ngadige ko kuma kira tigi fanye ako walakinna khasifan na'i ako mimbe kan kira ka samara klasisa adedo utaro ya alido ya fay ko ala kira joro badima hala ma ko korota ko fle sabla mawnye bi tieda lenye tola ni évangile barnabé la je isa akelen ka fo moye ko nabi malaba mbena mawko ko kuma na edo do akonete nabi malaba nye nabi malaba hanne mangana ka la seglani ali ibn abi talib o kuma ni nabi nke ka fo ko ali sigile khalifa la munama to madina abore ka kufa makay ala ka sojo mi kira yere bla kata madina al kaba be abe bo maka do ma komandai nga juguya de yato amora maka kata madina ali fana alayhi salam abe madina asigile domi madina akira kaba koy ako ayen sigili mi ketanto
mbado atina sega neka yamaruya atina sega akota kadaka inna nastaqbilu amran lahu wujuhun wa alwan ako ne mana sigi neka ko ka gelen chugomi ko chama ne bina kwala tseka ko ako ngana au ko fone ka kai ayu fara nyonga ka fi rahba musnad ahmad laje ayu fara nyonga ko jon be sharia ka fo gadir khumundo ala kira ne sigi bi ka fa ne sigi ama ne sigi mo tan fla o willa ka fa be sharia ala kira do kiye ani mo yi kanu ka do ko ne umar muaz bin jo ko shiaw danga nendo ala kira ka do be am shiaw allahumma wali man walahu wa adi man ada ala mo yali kanu kali la pasa ala kofe iko daraja korota ma yali juguya ala otigi juguya ko kele ma juguya joye ma min tiga bi ma fe ay sisa ay abubakar ga khalifa ayo fo ka umar tafo ka usman tafo mali ta ko maseka sabati sablo te khalifa ci yere ala min yosi ko te khalifa ci wala manya me we ali ni ngaw ni mo kala ne o kala we ali ni ngaw ko muna e ka khalifa ala ko nyagamina me abubakar ta manyagami akol li annana kunna raaya bi bakrin sabla on yobana don bawa nan ko dono on de kumbe asona ka abubakar ka maraka ataka maraka ka anya bolo an farala nani kunta opposant direct la abike chogodi ku shikshike amini bana ka kala ni ku yo kala tiya kumbe don sisa ali ya ira ka fo abubakar sigira chogomi bukhari yo de fo kenet falta aballa ka ked koni mo mi sigina abubakar ka sigiri nyoga ko fa o ko amani abubakar ye umar sigi chogodi asato aye wasiya sebe ko umar ka siga no la mo ko shi hakilla ma nyiniga umar yero fo musnad ahmad la asato ako ukama kiga mo ko sigi ako niye mo ko sigi nya abubakar la dege ni ma mo ko sigi nya kira ere fana la dege ako ale ba ke mo ko woro ay mo ko woro de sugandi ay aw nyana tani woro ina o be qur'ana woro jume o ba ala kira ta hadisa woro jume furka mo ko woro o ere ta ni kiritari jume nika o nyamo gade abdurrahman bin aufuma o min kera o ko nyana bo bay nali usman sigi o ko fe ale sara ni usman te kuma nyogo fe sahaba wala dama ko chama ne kerun nyonche ma be fo ko anga mo ni ko ma ka ti fo ko ki makun ko de kera ni ko ma bonya kema ati bonya la kalema amisali abiko mi sisa ni do ko klara la jamala ni mo ho yelela ko mun yelela e mi ko klara la munate ati fenfo mi ko jugo ke o malakari me minya la kalo be lakari ina fa nga jamana ina ko sadina ko doye fama koro do fa ali ko fo o ayo aide ayo de bono ayo la me moderateur la me o kujera kama sabla da mi mo sasa ko to war do ta ko fe ko fo bi umar muazu balima ale bo ulasi miniti muka na tilala korko bi jabatima ka kun kada yang miniti tulu ka mi pila na singo dam na shekle mi mo seng la bi jima ka jimi o ni pila na singo dam andana ta ko flana khalifa ya ale wala da banu ko fe amna ta sai wala nabi masisa o ye nabi mayayi yalma ka fo ala kira ci ko sallallahu alaihi wasallam yalma nabi wala na ala kira ko so awo na so don na ibi ka dambe ya fo na le ka dambe oti mi fana ira ka fo ala kira ko fe dambe wala te ko fana ka dambe oti ni ti mo ko ban kram ko umar muazu ko ba so ko plan ko ke abu jafar muhammad sabati bismillah alhamdulillah amna wala baraka ni Allah subhanahu wa ta'ala ko muhammad nga fara kan ne ka on muhammad baraka ko anaka sahaba chema musuma ani anga tawba min dulu kira anga dina bi de bola dabo anga jamano ka no ami salatu ni Allah subhanahu wa ta'ala beleke li kin ni nay domina ke mina sita ko manya farayna
ko no ma wara be ala kira ko be ata ko be oni do bina ko tulunga saw kadaka anye si ko flago la misri ba kono si ko flago bana do man ta do mina mi foya kadaka akira ka bani ajalla be ame ko ayo dadara ne fe nyonga o bana mi ndamna uye usira na wala o dalu de u flago bla kala ka o kasoro ko anya afo kaset la ka ko anyu kolongulo o kera gashi anyu ya fay o nga femi flat menena nya da jola ni dalu ni qur'an ayat ya ka akande ga arab lani yul ga man halaka ala bayna ala ni ala che qur'an ayat yo de tata ani ala che segera la o de fura ni dalu ga ka ma min gandiga ni che gandiga nga shuli me ko albi anga ta o kuma lama ba ga la me sama tlongete nawi me ko do re ala se ka tlonga ko lo abina natina ala go fodi nda ko je pia ne ko ye boda do dale mo folo mi no beda tuni zei o boda e segment kuma do be na fara ka bataro bana donc au missile ce sont des missiles coraniques anti-aériens et sol incontournable on yo de ka kushi ay rasona ma sara nga asale ay ni ke tanga wuli o kuma aya la je mi na ko le fe wala da le sita togodi Allah subhanahu wa ta'ala ko anako walan yaj'al Allah lil kafirin 'ala al mu'minina sabila abe suratul sayyidah ayat kemet an binani an kile kone alandi daludi kafiru mo mu'minu ka abada ndi daludi walan yaj'al Allah lil kafirin 'ala al mu'minina sabila nati daludi mun kafiru mo mu'minu ka abada o kuma ahmadiya joro e dina kono muhammadi kiro barja fa samadi ale de kiro barja ka noro di bay ale tlede nate kalo bi ko dolu ko ga be ka noro bi na efe imam ali o defo wambo de ka ala kira ko fe kira nana akakwanye wa ko fe kira chama be otiba o dalu mi anyo de di ka koro ko na ayo de ya to ko na ayo de la hadisa de o mana yani ga pota yeme mafo kira ya sen mo mbado kadaga abaje ka fo Allah subhanahu wa ta'ala mo ba ka jona o mana mambo ke ya bana ko ko ala mo bora jena ay ala ka teriya ti ba je kono o kamo takuya kilina kiraya amai akai nyo dal munu fo mina aya sabadi sura sabadi a contract sura qur'an kono o mi mamungo kiraya abana atina ala yo lakari ne yo fo go be suratu ala imrana atwadi suratu ghafir aya bisbanduruna minungo yusufa ka kirate che ala yo lakari ka fo ako yusufa te kirai abane afale asla ko créer abana ko mo mo fo ma sigi ba to do ma fili ndo ala bu fili kadaga ite ka ko iba ko kira ko bana jodi ala ma do mo ko wa ma ba ko kira ko bana iskiba solige alizina yujaduna fi ayati llahi bighayri sultan ko ba ko bi soli ko ka ko ala ala to dalu mo dalu tama ma ko kira bana abay sigara qur'an fa fe ibti isi da qur'an to di hadisa ko iko ya do galo mi sebe ga qur'an ko itira fe ga itira fe wala o ko ala ko ala ti dalu mo o ko ma si fo la ma an sigara dalu wa fana fa be wa sabana ina ma so kileka aya kilente ni ala ko ala qur'an ko ka fo ni iko ye kiraye iye ma la ngolo nye wala iye ma kunda ay nga ala ko ni ko kira bana ma mun ko kira tira be ko iye ma la ngolo nye wala ala bi fili wa ti dalu di mo amado mo ke bo maksani inda allah wa inda allazina amanu ko wa to la ngolo mata magabi mi ala su ka jani mo munu to sadi kala gani ko ala tikra tible o ko ala mo ko bula jena aya do do bago tige o ko ke bo maksani inda allah wa inda allazina amanu ala do o kazalika yatba allah ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar to ma ya danji jabir ta ka madi o ko ma mun ko kira bana kabinu dongo dalu masara ko wa kungo dalu masara bi fa dalu tisabro wa ala ma mun ko kiratina ala yulu lagu sida aya kenda bana ko ma mun ko kira be para bi lagu si abara ti kada ala de kira di bay ma segi yera kay flana suratul jinn aya wulu flana ko wa annahu dhallu kama dhalantum allah yabata allah wada ko yawdawni atwaji wa atwaji ma tamaro ko kira ko bana kiratina be ko aw sila mo keda bo dabale wa annahu dhallu kama dhalantum allah yabata allah wada ko ma mun ko kiratina be nyajigido wa nyajigi dine tsika ta nyajigi ka ibilla ki ka de mo ala imrana subhanallah al anam wa ya bi ko ndaf la ba ko wa ma qadarullah haqqa qadrihi kuma ala da do jenu minu mo ko ala ti foy tigi maka ala ma foy tigi maka oh surati yasin ko re fara do fara ayat mena
qalu ma anzala ala bashar min shay wa asra kira sabai ga ko flatira o mani ala sabanati wa ta ta ba fara ma foi digi makai do mama ta kuma do kwala ta fegi maka ala ta foi digi digi ngora kira ko de bana ala ko malangolo ga ati lamata ala ta bedo donc aya kire de qur'an ko ni aya sabai mingo maminu ngo kira ko bana wala ma ala ta fegi maka ble ala ye danga ku ga malangolo ni ko kuma na aw amada jore kira be wa aya kire de qur'an ko mamgo ko kira wala ila ko ay ala ko ni tete kada ka ale ande ba tete setan fara bi mo ko Allah yuhi wa setan yuhi qur'an yo fo ngai garo ala ko ni ala ko ni ko itu ni te aha ala ko ay woni na ce kada ka ngalo dana o kuma kamni kuma bana aya kire de qur'an ko ma minungo ka fo kiratina ble ka ko kirabina ko ala yo do ya wa minungo kiratina ala yo do ya o kuma kamni ba ko fo ko jugudo kuma jugudo o da to go sura ibrahim aya fo ka fo alam ta kayfa daraba kalimatan tayyiba daburiya asanma ko o da no sura qur'an ko ngaw ko fa ko wa matal kalimatin khabithatin ke matal kalimatin khabitha ke shajaratin khabitha o juttat min fawq al-ard ma la amna tara ko nga daburiya langulo o dalu ti soro kata ga dalu ta lo kuma kiratina ble dalu ta tira magulo ko ta fu de sabana bo o kuma na sisa kama fo ala madomo yusabidu allazina amanu bil qawl yusabidu Allahu allazina amanu bil qawl sabit fil hayati dunya ma mun dali bina hakika ala bi dalu kana ma do mo yoju me qur'an ko no o mana ma fo ta ka siaga ala subhanahu wa ta'ala ni kiro chiga ko ayo fo muhammad sallallahu alaihi wasallam ko tama be qur'an ko no ne de kiro chi o ala kiro chi o kera arsalna laqad arsalna ne yaci nyaci ala fo muhammad o fa qur'an fa ngola katla kana fo muhammad berede ne ala mi uci wambati mudaru maci di so three times day ala ko muhammad ne kiro ci ka ko o ila laqad arsalna wala ke ko mbake wala ka sifatu shito ayatan tunna tahaddi de besa atahadda al ustad ko de ko atahaddaka mit tahaddi kala ale ani dorba fo fo ko kira ya bana araban wa ajaban mali dol pape ya be yo ka cheboy kira ko la o amado joma ngeno la ngal lu ba mo ci siga ni yo e yo ka cheboy atahaddaka wa kullu man walaka mit tahaddi kula o ko ni ngara fo fo ci siga do o me ala am kam mo tubu fura qur'an ko na ko nyaake wa mbake ashite kwa jora abe kale ala ko ne de nyama ke ala ko wonne ala ni nyama ko ne de yuhi wa yuhi de sede wo mi nyama ke ala mo nyama abi mo fa ala ko anzala al mar'a wa anzala min as-samai man ala de jiji kam sawla wa ko ko yunzilu min as-samai man ne ala de jiji ko jiji ma pa wala kele de ko wa ni gere de dabre fe ala mo tuna qur'an ko sifatullah azaliyatun abadiya ala de kwa ba ke nyaake wa ba ke adabra shi de ba ba arwani taliba ala ta dabla sai digi ti dabla ala ko ne de sai digi wa baji ne de krauci wa baji ne de saga wa mi saga albi ne de nyama ke mi nyama ke ne de do jokka sera ka to jala wa de mo ke wa ko mo du fe me qur'an ko abbe ta ni ko kere mbana yin galo tige ala te o ta hatti de kele ni arabu ti ga wuri farafi de se shia te se tijalati shafia te kana ni qur'an ka ma shi te se ngo wo ma fo ta ka mi se nyangara folinga ka fo mi na mo ko do qur'an ko ko ala ko nyaake ka ko wa o qur'an de ko na ko mbake ko dabla la o tay ake wa fu de ala wa ala yo de fo krayala ko won hey muhammad sallallahu alaihi wasallam ni me mo ko qur'an ko na sa musa ko na ma ko ni tebe na ala ya ko muhammad sallallahu alaihi wasallam allah yastafi min al malaikati rusulan wa min an nas wa yasrud hadi ayatul lan dunai ne ala mi chino ni ko hodo ko wamba ke da albi ba ke mi chino ngere ngere mi reka ula wamba ke kirawla ko mi chino ki mi reka ula albi walbi ma ke kirawla mo da mi sibra ke dibidu mbake ko to ka ke ko to ka kura kura ya wala ko mi se a ko pa bana ni pa bana ni do te kada ga mi mi no de fo atay no o kamo kram ko ere ke to ko o atwa do pa ba angaro diga ya semen ya abe ka setla ko am sene ko ana kono alwada yurdina wala hunna alutana pa fiya tarbasu na nafsina ko musominu ni debu bulo ko lu bishidi udomo ba misala di yori
muso de bana adama tu ye shudu de mo bitaw ba do sinima uta do fo ta je wuli o ti ko te ale ko ka misala o de wa muso min fursara ko bu yera mine kalo saba kun go kera o bi o kera o sir sira ko nona o ti ko te ko mana o ni ayat sana surat al-araf ayat 27 nuzuluna ala ko muhammad ma afu arwa ya bani adama imma yatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati arwadu aya sigaka chidon minanna ka kwele ya ubi abo aworu de lay ubi na sekse muhammad ka korale nga ni fanaye ala kwa chidon jo tene de ubi na na de ubi na na odeni yati yanna kum betlo bala wala ma fo tina o ko fara ayati nya da dokte nga nya ke ka ko de kada sanna ne ala yati nyo nyati wambachi odeni ubi na na aya sabana ala ibrana ale bismani atwa di ale kemen an duru flan ko no Allah subhanahu wa ta'ala ba foy aw mu'minu ta ayam nimro foko ye anna makala ka be ta ta de aw mu'minu abe nyo sina ala tuna auto nyo ga fiyan nyo nenna fala ka ma wala ka ba dugumana na ko bi ma wala ka ba dugumana pati dulu fara ka bo ani ko da tawse ngabi aka chidon kregere abi aka chido gare yayi aba chido gare ka ko nga ta chido gare chide gele de ala ka ko munu yoro be fian awre mo ko na ko munu ko ka na ka ko ba ala bato la atis ka to fa ba wadi ko ba ko bi ke to di ko bi ke walakin la yattabi min rusulihi man yasha ngale ala bi gare ke ga chido na mami no yene ja hal sini chide ya ba wala ka ko ba ke amun ma ka fo de ina to de awe mum ne ka ko muna bi fo ko bra ko ina to de ko mina gare ke ga chido na kono kera fa aminu anaka le mania be ay mu'minu ka ko ko ga no chido na ayelle mania ula yusri ay mania ala ani chido klende ni netina muhammad ka aga ka fo mu'minu yi o ni alwa do afro li ayelle ma atwa di ayasi chido na ka fo mu'minu do o mu'minu ko ayasi chido na ka chidun ubina na ne ala ku kere ala ko nya kere ka ko de ala darbe ko ala ko amadi be ala ko nya ka ko muhammad wo ka kala fo muhammad ko mbake wala ka mbake shite ko bana atiba ni ba bana yedda na ko ya fo dal sera ne ko mana ma fo ta ka siaka ala wa isa ka fo chido be be sisa aw chido ne gele ko wala brana ayam se gele sa gele ko ka ni le ta mo gele ko ka chidia da mo ka do ya da mo ka ke kitabu tigi anaka chidi yana ka dunya anaka kitabutiya ni chidi wala na ko fe chidi do rasul ni chidi do na na ko fe abi swalate wa ba do bara de ayame asana ni nye mizabu anbiya de anyono ayate qur'an ko no mi ni ala ya tufa ka di ka chori utei ko chidi ngo tena ayame asana o yano rasul chidi do no ba ko mufasiru amada mufassiru ar tafsir ko jonga abo tatwa di bido kono ko mufassiru ko ta tafsir ko aya e ko jebe segazara mi faraw ka fo mo ko tafsiru ne be ka aya ko jebe ko fo atte mufassir la ne bi ko voli ma minatla aya ka aya ta ne da ko mi voila mufassir te ka ko ki fara ko tisga fa ko kada ka ne ma tafsiru ke ne kelmo de ta ko fo wala ne ya ko fo aba foti min be ka ko ba foti sisa akora yara foli wala de segazara ko tafsiru olu de nyamini kala we afara de mahdi ibn ka fili ko oni mahdi ke ko de wa yanno ma ko ko rasulun mine ko cide do wala ka ko mama ba ala da do ira ba ka fandi ala ka ko kada ka dogali de ya ni mo dogali cide do ala ka cide do de empuri ya prophète empuri ala ka empuri do ala ka do ko la sawna dara ala kan ko ala de marufi wa ni ko iganga ndal do so o kama ngo muhammad al-wahhab alisna ka sibe aka ta ko de mutar sirat rasul abu pa tan segina ko cete la ko ya na ya la de ko he ko cide be ko do de cide be ko do ko cete la ko ala le ta cide be le ko cide be ko fe kalima na ko mo mo re cide do wa atwa di a cha ta mo de rafe o kama mo de re afo anyo fo atwa di bidat wona ya ko ajizu frana frère ke la ko cena ne re bala o tsere do shi wa suratu azabe aya gulo no wara tilala ko fo mo hor cide mi na e refe wala bi mi na ko mi ka ko min do ina amena e jira e refe o ko na hal ka wala niya ala niya ake mo hor ke cide do e ya do ya
ala kɛra kɛ ciden min ma dɔn o kama n'an ye bibulu yɛrɛ ta Jean o aya fɔlɔ yɛrɛ aya mɔri kɛnɛ ka dɔn ka dugu na u ye a tɔgɔ ye di Yahya ɲininka Yahuda ɲininka ko e de ye Eli ye wa a ko ne tɛ Eli ye o tuma i ye Kirista ye wa a ko ne tɛ Kirista ye o tuma e ye o kira in ye wa i y'a ye hali olu y'a bonya o kira in kɔrɔ ye min dɔnnen don rasulu summa jaakum rasulu de tun b'a fɔ nka ala m'o fɔ a ko rasulun ciden dɔ ala kira tɛ porofɛtɛ ko ni a y'olu fɔ cogo di nka ni maa min n'i ko fo i k'i ka dalu ɲini jagoya i k'i cɛ o ka mɔgɔ dɔ don a ko cɛ kɛra la cɛ ala kira bɛ yan nka ne ko ciden dɔ ten wa n b'a fɔ n da ka se a kan bibili la ka wuli ala kira ka hakɛ d'a ma yaya ko tiɲɛna ko ne tɛ ciden ye ya kabira wana ciden min dɔ de don o tuma n'ala kira ko kun don kɛrɛnkɛrɛn ko kira wɛrɛ t'a kɔrɔ a tun kan ka fɔ summa jaakum rasulu o tuma na an b'a fɔ an bɛ taa ka se a kan ne a ye mun kɛra de tarjumatan tafsir tɛ dɛ tafsir kɛba dɔ k'a bɛ ka sɛgɛn tara fara kan o bɛ sɔrɔ ka taa ɲagami o kama o ɲagamiw caman kɛra tafsir kɔnɔ suratul azabi aya dɔ bɛ yen wa tattaqillaha wallahu ahabbu an takhshahu o tafsir kɛtɔ a bɛ jarali kɔnɔ ko ala kɛra ɲɛ bɔra Zeydu muso fɛ dɛ tafsir man ɲi dɛ c'est très très dangereux u bɛ ka fɔ ko tafsir kɛba ko cogo di tafsir kɛba n'i y'u kunu kaburu kɔnɔ u b'a dɔn k'a fɔ ne ye min fɔ ne ye ten ka da ala kira ka bonya de b'a nɔ na dɔ bɛ se k'o fɔ ala kira ma ale de ye rasul amana rasul jaakum rasul nka ciden dɔ ala kira ka ciden dɔ ye ten non ale ka daraja ka bon mɛ ni maa min mago tɛ ala kira ka daraja la o tuma fɛn min ka di i ye o fɔ o kama o tuma na a tɔgɔ ye di Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu Cheikh khatamu a tɔgɔ ye di ne yɛrɛ m'a dɔn an ni ninnu ka kuma khatamu ta e mɔgɔ la bilen khatamu aw ko a fɔra a banna aw ko alimami tan ni fila bɛ yen tan ni fila ko bilen khatamu kɔrɔ tɛ a banna o kɔfɛ an ka alimami tan ni fila tɛ yen o kuma a kana kuma ye ko dɛ kɔfɛ a kɛra baara ye a nana ale de y'a ko khatamu don ale yɛrɛ ko ten ko khatamu k'o fɔra a banna ala kɛra ko sen ale ma e khatamu la e khatamu la tilafati o kuma aw ko tan ni fila bɔra min nka a kɔrɔ tɛ a banna a kɔrɔ de ye k'a dabɔra a kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ i t'a bɔ de o kama Cheikh Ahmad Tidiane b'a fɔ n taa ka se a kan bɛɛ k'a lajɛ ala kira ye kira de ye kira bɛɛ lajɛlen ka kira b'a ta kɔnɔ a ta kɔnɔ o kama n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah kira i kira bɛɛ de ko fɔ ka da kan ale ye tile de ye kalo b'a kɔnɔ dolo ka nɔrɔ b'a kɔnɔ a bɛɛ b'a kɔnɔ nka ale kɔfɛ de dolo b'i ɲɛbɔ kalo b'i ɲɛbɔ o tuma n'ala ka sɔrɔ ala kira tɛ ɲɛ kɔrɔ kira nana ɲɛbɔ wa a tɛ yen bi fana u nana ɲɛbɔ nka o bɛɛ b'a minɛ a ka waranda ma o tuma a tɔgɔ ye di o kama khatamuna ɲinɛ min bɛ kuranɛ kɔnɔ dɔnnibaw y'a kɔrɔ fɔ cogo min ko kiraw laban o tɛ cɛ ye a kɔrɔ de ye a fasamadi n'o tɛ cɛ hatta hatta ustaza kobra wa man walahu min al-ulama araban wa ajaman ni mena nisɔndiyali kɛ ni ciden de laysat nakra lita ni tawjihul ghalat falsafati ko ten fili ni k'i b'a dilan i bɛ fili ka taa fɛ Seydina Ali ko ta alayhi salam a ko n'i filila sira ma i mana boli cogo o cogo i bɛ yɔrɔ ma janya de a bɛ komi an bɔra k'an bɛna ban kɔni na ni maa min ka ti sira minɛ hali ni ye san alɛri ta o t'i gɛrɛ ban kɔni na ala kira ye nabi ɲuman laban ye o de bɛ kuranɛ kɔnɔ silamɛ bɛɛ bɛnnen don o de kan ko e ye ne bin fo ka ne koloke maa tɛ se ka kɛ géré ka kɛ arbitre a bɛ se ka ne bin i bɛ n bin n'i ma se ka aya fɔ n ye ayaw d'i ma ka hadisaw d'i ma nka aw b'aw ban hadisa la kuma dɔ la a bɛɛ bɛ kasɛti la o aw b'aw ban hadisa la mɛ aw bɛ tila ka taa hadisa su ta ala kira ko ni n den Ibrahima kun bangera n'o kun balola o bɛ kɛ kira ye o hadisa su ye a b'o ta walima an ba Aisha ka kuma olu ye hadisa minnu da'ifu don aw sinsinnen don kan wa ma buniya ala da'ifi fa huwa ad'af min mana sinsin kuma su kan ani da'ifu kan o lafilen don ka taa fɛ ni jama min filɛ nin ye ko ye Mahdi ka jama ye Mahdi jumɛn Mahdi yɛrɛ yɛrɛ n'o nana silamɛya dɔrɔn de bɛ kɛ yen mɛ Mahdi min n'a bɛ anglais ka mara la n'a bɛ tila ka lɛtiri ci anglais ma olu ka se ka fanga d'a ma o ye Mahdi jumɛn a ka cɛbɔ dɔ filɛ nin ye a tɔgɔ Hasan Mahmud Awda a kan k'a dɔn Hasan Mahmud Awda
ale yɛrɛ de kun bɛ taqwa majalatu taqwa ale yɛrɛ de kun b'a sɛbɛn a bɔra tɔn in na ka d'a kan tiɲɛ t'a la fili minnu b'a la a y'o bɛɛ lajɛlen fɔ ale yɛrɛ fa kun ye ahmadiya ye astaghfirullah qadiyaniya sabula ahmad tɔgɔ ka bɔ a ma ale fa kun ye qadiyaniya ye a ba kun ye qadiyaniya ye o y'olu yɛrɛ de y'a nommé k'a kɛ khalifa ka interprété ni ko ko bɛ kɛ arabukan na o de b'o kɛ o de bɔlen filɛ a la a ye kitabu dɔ sɛbɛn ko al-ahmadiyya aqaid wa hadas ahmadiyya yɛrɛ kɔnɔna ko minnu kɛra a ka kitabuba saba bɛ a t'o bila mɔgɔw k'u kalan sabula aw bɛ minɛ a caman na tazkira bɛ yen khaza'in ruhani bɛ yen siratul mahdi ninnu bɛ yen mais bi ne b'i minɛ a yɛrɛ ka kumaw de ma النبوة والخلافة نمبرا ولك جدولا نسأل المعارضين قول صريح استفتاءات أني مكتوبات نمبرا بكمودي إيكو يبت تحديك عربو أني مغم انت عربيين كو على ما فوي دامن نايا جو على كو عليه سامولو كولو بلاي أيا فراك يرجمي ولقد خلقنا 7 سماوات ala a dan k'a kɛ 7 ye a ye dɔ fara a kan segina o bɛ dilan san jumɛn 2011 la wa a ye dugukolo fana da dugukolo wɛrɛ de bɛ ka dilan fɛ wa anw dalen don a la an ka akida la kulla yawmin huwa fi sha'nin ala subhanahu wa ta'ala dɔw bɛ a bɛ lahalaya dɔ la nka manton wɛrɛ bɛ na muhamadu ka manton kɔfɛ wa iko tahadda n'ala ye fɛn min daminɛ ala ye umamu dilan ummatu nuhun kun bɛ yen ummatu ibrahim bɛ yen umamu mantonw tɛmɛna yala manton wɛrɛ bɛ na muhamadu manton kɔfɛ wa a n'o ma na ala dɛsɛra baara la o tuma manton wɛrɛ tɛ muhamadu ka manton kɔ cogo min kira wɛrɛ tɛ muhamadu kɔ wa kitabu wɛrɛ tɛ jigin ala fɛ kitabu jigin banna ahɔn tiɲɛ don Ghulam Ahmad a delila k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye kira ye en même temps hali kuranɛ min jiginna muhamadu kan o ɲɔgɔn o jiginna ale yɛrɛ kan a y'a dɔnkiliso da persikan de la a kumakan bɛ yan a y'o fɔ cogo di allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad wa sallim ala kan bɛ sahaba ma a ko آن چه من بشنو از وحی خدا به خدا پاک دانش از خطا اکو علی بکن مین فو کو گورا علا یارو کو سلمان گورا علا یارو چگو مینه کو هم چو قرآن منزهش دانم از خطا همین است ایمان اکو قرآن فلیتاله چگو می علی که کما کام فنا فلیتاله بولم نما فو علی دیو مكتوبات بيع أفلان براو في ولم أي ni mate son ma ka kira ma sabula kira te galon tige ni ma galon tige dora bora kira subhanallah amina ka galon ne jo ay galon tige ale re nujumu kana sara fi nujumu jumay arabu kan kuma le sebeli dew iba soro bela jele jati dade مكتوبات فيه غلام أحمد قدياني أقول لك غلام أحمد قدياني كل يوم جت وبتابع سام بكلة أني كم سبابا أقول لك فانا برو كليدة ما أنا جت أبنا بكلة ني كم فلما أرجع جت غايدني أبجدا هوزا حتايا كلامنا سعفضة قراسة سغذا زغاشة غا oye kɛmɛ kɔnɔntɔn ye la o ye 30 ye alifu ye 1 ye mimu ye 40 ye alifu ye 1 ye hawu ye 8 ye mimu ye 40 ye dalu ye 4 ye qa o ye 100 ye alifu o ye 1 ye dalu o ye 4 ye yawu ye 10 ye alifu o ye 1 ye nunu o ye 50 ye yawu o ye 10 ye n'i y'o fara ɲɔgɔn kan a bɛ 1000 ni 200 de ma Ghulam ye nkalon tigɛ a ye nkalon tigɛ yɔrɔ min fana
ako nubuwa o khilafa min flene ni mbora o kayoro la ni mbora o de ka tampomba nabi maymu Gulam Ahmad ya yira kafo ko nabi maya amanga fu mo shima ala kira prophète sallallahu alayhi wa alihi wasallam mo mana fo o tigi o kafiri de Gulam Ahmad akafo ale tira o fo ani asaya saworo aya sibe ka kunte songa fo ababe ni kitabu de la aya jira tukuni kafo ko ale be ci kuma min ko ala kunta ale don kuntu la arifuka amba nasukala mo kame ko ale be ci kuma mi ko ala yere afo ale ko kuntu la arifuka ko kunti don ala ta don صفحة 70 نينك داوي أباجي النبوة والخلافة أباجي بيولوبلا أباجي بيولوبلا فلك أكو كذلك خاطب الله هو ألك منافع وألك علما يا نبي الله كنت لا أعرفك ألا كنت أعرف وكل كرا ألا تاكا كرا جميلو كرا وكرا ني ألا باتي ألا يبدو ni ayi uti son tafsir ma afle de sisa ko sa ko tafsiru ko galon ba kono sabula na mo fo confusion bebi no je bebi no ka galon dawla yala qur'an jigine ala kiraka aw ni ala che ala kirama tafsir ke ala kelen ka fo wa atu zakata ay jagabo umar muaz mishi jagay joni qur'an la aqimu salata kanga seli selfa na joko je Qur'an la ay tie klafo ne tahaddi ke si sa amena kesho munu ke ne ayatul mirasi mi fo ibo tahaddi ke woni yo ke ne te wajulu ke malla mirasu ndiya ke ne te wajulu ke malla wa tahaddi dai me tahaddi ke mina kuma shi te sorarabu ni fauna munu mesekana afo ko kira en ko ni nya fi sandu masurana premarandela ulubaka rasulun min allah okma Gulam Ahmad istiftaatu la akum meleke min cira lema ko rakela ko ya litam meleke ka piedo mo la abe istiftaatu meleke ka piedo mo la to bekla ka roira Gulam Ahmad afora ka fo ko na le kiraw kirachi abochi na tigi ka kande nga Gulam Ahmad akoko wahido jigna leka ko ale to korodo abe kamina afleni mimbora ahmadiya la de mak bitaqwadla wode ya fo ko ya fo kitabu na to etazkira aya sele etazkira a safha keme animwa ako ko ale turaka chugwala ko ala wahido jigaga kako huwa shi'na ni'sa يقول ميرزا لا أدري بأي لغة هذا الإلهام فلا يتعرض كده كامل ni no kola mulondio Gulam Ahmad abichi ala kira kofe abichi abina ni mui ana ni miya ay dine no hodi ka fo mahdina na kabina dine je amana ni fuye ga islami an no be a mesa e ko sababu nuzulute Qur'an jigina kumena no ote abise gaje akora bise gafo nayi hadisa to Qur'an ko rabi fo nayi hadisa to Qur'an ko rabi gafo de okuma hadisa de Qur'an ko donai no fana bore Qur'an aya mi ni ko Allah subhanahu wa ta'ala ay gulam de tofo kunyete ka be ka ala kirama do ha mai o de tafsir min doni do islamé bete ay tafsir yere ila ora ko tafsir yere fe zadul masir ayna no ali imran ay kafo nabi mu min kufara ko ciden bele jelen ka so ay bele jelen ka tuka ko e muhammad sabla qur'an de be qur'an korof
alako alladhina yattabi'una an-nabiy al-ummi الرسول الأمي ما هو نبتو نبي منكو رسول أمي جوني الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة من تغسل من التوراة غلام أحمد تغسل من تغسل من الإنجيل غلام أحمد تغسل ni غلام أحمد كان كان كابك كراي على كراكم باتا تغما كاتا مشيفو ويس القرني ودونينو ni musnad ahmad laje sayyidina umar na benin kuma mina ku yamen kaunana ako qarani kawi jumaa aula ko nunne qarani sayyidina umar nay feno falu nyonche o eta machin umar ya don ka fo ala kiray min ko fo indi asola ka fo kiray tamashe do fonye ki fari fando kunjele ako tiɲɛ nyala de la fa tɔ yɔrɔ fitini n'a bɔr'o la bara kɔrɔ ka se ka hakili jigin ala la a bɛɛ dafalen don ala kira a ta tɔgɔ ma k'a taamasiyɛn fɔ ɲagami foyi t'a la gulam ahmadi yɛrɛ kun t'a ka kiraya dɔ fo a si tɔ san 6 kira dun bɛɛ lajɛlen depuis alamul barzakh la alastu bi rabbikum alastu bi rabbikum ni ni ngala yoromi kiraw bele jele bu ka kira do hatta waliyu bebika kala nendo mata kiram ni mo ko na ala kiram abi to do yemi ya dafi kuma la ba fo e ka kuma wal manga kuma me gulam tete ataka kala nendo ayre fi selu ka fo ko do ifuta ka kitabu kono aka kitabu be do ifu ako ko ala kira ka sana yelen tiche aflani qawlu sarihu abeli nasal al mu'aridin al nabaqo ko ala kira ka sana yelen ko galun kira mayele ko mo shiti to harmade ala kayele ay qur'an nasu subhanalladhi asra bi abdihi munama fo biro al abdu tifo fo fen farqulu da fale chere la أو فيك أو فرس لما أو تسلمي والله نرمى فيك وير فرس لما والله بالله سلام كل شيء ما نريكوني سلامات تومبا رابطة العالم الإسلامي مؤتمر إسلامي أباب بلا كافو قديانية يتاسر غلانين ده على كرا كوفي كافرودو وكان دفع كافو كاتي قرآن كنو koni mo mi kira galonda yerela ko te malangole meni mi bana kira ko de malangole haza tasmiyatu shay bididdi ka fen wele asrala ne odi aramatini bidaiha wan sallati bana bila ka glaga o bana turuda mo hore ku ne odi ala ya fo qur'ana la suratul an'am wa man azlamu mimman iftara ala allah jonne ka tonyoli ka bo zulmu ko boni fasikiyawo jonde ka fasikia na ka kafira ka tonyoli ka bo ka teme maka mami ko ala ya le chi ka sura machi nyota bahaya mo ka kitabu fledo o fana ka chira ayra be o hayufo awe bahaya mo flecho wodi kira do akirate afana afo kali fana masini ini min fana kala ne nyoko ka be ko kira do akirate afana ko balo o fana kilay ikamba tugola nika fo ko kulam ka ta'rifula ko mukalamat Allah subhanahu wa ta'ala be kuma mamun fe Allah subhanahu wa ta'ala be kuma mamun fe ko o kuma nyoya ya ko de be mo ke kilay no de be ma ke kilay ne reference ga ko be kilay nika ala ka kumi fe no be ke kilay aminul wahid kiraya ala ya ko don jibrila de bolo na le manam jigi mami ka ite kire jibril ma jigi mo ma ite kire nyote ala jom be do fana o min kono sabla salamat dine jibril na le ala kira nyini ga ay dine ke joro sabaje kira taala islam iman ihsan abana wali yabbe wadala lenu nere turanga ahwalu kono amma bi ni'mati rabbika fahaddis nala minki ibafo nere turanga ahwalu kono
ala yin sama kan kira ala ka kuma wala nya ke kasida afle ba di ma li refse ga nyokon klay bagla tajallayta li bi kulli shay'in mukhatiban كياني على إن المنير أنا الظاهر الولي حكيم بالصنعة خبير رحيم بل وفقت العجائب ني فمي أبيك هرمدون ما هو ما نبم على كرال كو تيجي الله سبحانه وتعالى أبي إلى جا ني أكما كنوي أكما إيه أكما من فوقه obe qur'an ayala aminu ayat kana bi tafsir la tugamina mo ka don ala ka ambe sahaba bi jahi nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam okma suratu ali imran aya bi shigini kele ali bala bi shigini kele a tafsir flani zadul masir la ka fo musaddiq min fara musaddiq lima ma'akum wa ali ya foko ala kira sallallahu alaihi wa sallam ninde islam be benaminga no asoro tafsir kunte fo gulam chira o kumana e ga kuma islam o fe mata gulam na be malango la be kafi o bara ami amal ba be la dunia nyami ko kuma da na haru be ya jora sisa ayati ma se kana be atiyo kreya bana ati ne dakuriya de kala ala ko ne kiraw ci oye arsalnaye o bole doro ko ako mo de ko ne mi ci wa mbaci mbake mina to kake abajira we namara de abajira ko ka ro ga ne ba fa qala allah